Naam. Ne ko bala cogo bɛɛ di. Boubacar Sidiki. Fɛn tɛ bolo min na ni k'i b'o tunɔmi. Ni Ala ma jan kɛ a bi kari i bolo. Boubacar Sidiki n bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant. Sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 100 ani 44. Fanga ɲɛma o de ye Abdoulaye Mayiga ye. Mayiga Kwale. Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanakuntigi jɔlen ɲɛna. Ministres dafalen jamana faamaw ɲɛna. A ye kɔrɔfɔ min fɔ i k'a dɔn dɛnɛn dɛmɛnen février kalo tile tan n'o kɛra kuluba Boubacar Sidiki a kɛra i k'a dɔn jamanakuntigi kuma min n'a bɛ bisimilali kɛ minnu dan bɛ i k'a dɔn sanfɛ foli k'a ye Boubacar Sidiki n'o ye gouvernement dafalen i k'a dɔn kɔrɔfɔ caman fɔra sɛbɛnnikɛla min ye Dawuda Sangare a ko min ye général Kwale ye Boubacar Sidiki nin don kɛnɛ in sɛbɛn kɔrɔ falen bɛɛ maa o maa n'o bɛ se k'u la jamana in kɔnɔ o tun bɛ yen ka da jamanakuntigi yɛrɛ Assimi Goïta Conseil national de transition CNT général de corps d'armée Maliki Diaw Boubacar Sidiki gouvernement maanifi gouvernement dafalen premier ministre i k'a dɔn Abdoulaye Mayiga a ye kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ talen i k'a dɔn a ye min ni min fɔ sɛbɛko la o de ye gouvernement kalifa min kɛlen d'u ma u bilalen bɛ baara min na a dɔnnen don o kuma bɛɛ k'i cɛsiri i ta fɛ jamanakuntigi sigilen filɛ nin ye a ye min fɔ a ye u k'o kɛ i k'a dɔn o de ye jamana ka lakana yɛlɛmaw ka don jamana taabolo la jamanadenw ka lafiya o ni fɛn minnu ka kan o kana kɛ gɛlɛya ye kɛnɛya sɔrɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn ani foroba baarakɛlaw ni min ka kan ka taa se fo kuranko ma nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ gouvernement fɛ a ye jamanakuntigi lajɛ o y'a kunkolo kɔmi o ko n y'a fɔ tan Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla min ye Dawuda Sangare a ko min ye cɛmancɛ fanga ye a kunjɛliko ɲuman o de ye votew ye a bi mɔɔw kɔnɔ k'u ɲinɛnen don vote kɔ a ka ja o la n'i ye Mali ta k'a lajɛ kabini diɲɛ kununko vote kɛ o kɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bi don politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula danabaliya bi na ni dɔ m'a fɔ ɲi namara dɔ n'a fɔ i k'a dɔn sɔnni kɛra dɔ n'a fɔ nin kɛra o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la a ka kɛ ɲɛngwɛn o de la o baara ka ko in labɛn kɔrɔtɔ ko tɛ Boubacar Sidiki ka sababu kɛ mun ye jamana tɛ se ka to camancɛ fanga na a mɛn o mɛn i k'a dɔn politikimɔgɔw u n'u sago n'u dungɔ sɔrɔ sabula vote bi kɛ min mana kɛ jamatigi o de bi sigi o baaraw daminɛna min ye EJ ye cakɛda min kan ka labɛnw kɛ Boubacar Sidiki k'o kɛra min ye fichier électoral ye Boubacar Sidiki k'o yɛlɛmani ŋanamu kana y'a la janfa kana y'a la i k'a dɔn baaraw bɛ sen na o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki min yɛrɛ kolo ka gira bɛɛ ye o de ye sarakisɛ min kan ka ta ka ɲɛsin i k'a dɔn votew kɛcogo ma ani député hakɛ minnu kan ka sigi faamaw sigi cogo fo ka kɛ bɛnkan de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ namara tɛ min na o y'o ye Boubacar Sidiki a ko nin ko damadɔ min filɛ nin ye mɔgɔ hakili ka sigi o baara de bi sen na o bi taa gun yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn camancɛ fanga u na fanga fili ka b'u bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanadenw mana min sugandi a na ta ka d'o ma o kuma min ye politiki baara tɛ taa hakili sigi kɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn kununko min ni min kɛra n'o nana ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ u t'a fɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ camancɛ fanga a ka fɔ k'a ɲɛna k'a dafara Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana lakana ka sabati fa bɛɛ fɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kuranko gɛlɛya ka ban sɔrɔ ka se ka jedi Boubacar Sidiki i k'a dɔn vote kɛcogo ɲuman o ka kɛ o de la cakɛda minnu bɛ n'olu kɔni bɛ kɛrɛfɛ mɛruw kɛlɛ walima ŋanamu kɛlɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye pôle économique et financier o ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ bi ka taa se brigade économique et financier Boubacar Sidiki ka taa se cybercriminalité ninnu ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ o ma dogo maa si la a kɛra sababu ye jamana yɛrɛ i ka dɔn a ka to a damana hali n'o y'a sɔrɔ bolo ma dɔw sɔrɔ Boubacar Sidiki nka a la kumabaw kɔni ɲɛ b'o la Boubacar Sidiki a min ye premier ministre ye Abdoulaye Kwale a y'a jira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen kɔrɔ ni tile bi bani ani bayanfa bɛɛ lajɛlen ka hakilina de ye kelen o de ye jamana in ka bɔ bolo la jamana in a ka kɛ jamana sabatilen o kuma olu minnu sugandira Assimi Goïta fɛ baara in ka kɛ u b'a kɛ ka se a dan na ni Ala jɛna n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ
a ka bi bɔli la. karamɔgɔ waati wara indépendant an bɛ u fo. n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon. ɲɛdankura. nouvelle horizon. Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye. Mahamani ko mun. Mahamani ko. ko min ye kati ye dɔgɔkun tɛmɛnlenw na. I b'a ye k'a fɔ ka bɛn sibiri ma. février kalo tile 8 san 2025. I b'a ye k'a fɔ min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ ye. n'an ko a ma ko mouvement Mali jɔ baara. Mali jɔ baara. olu ye barodalasigi kɛ. u ka jɛkulu o tɔgɔ la. wa kɛnɛ min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di maaba caman ma. tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba n'o y'a président ye. Modibo Sidibe o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. nka min y'a ye yanni Modibo ka kuma ta. min ye a ka tɔn yɛrɛ secrétaire général ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ye. o kɔni ale ye kuma ta n'o ye Marc Otozie Goita ye. Marc y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko min ye olu ka hamina ye ani tɔn o tɔn bɛ yen n'olu kɔni b'a la ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni k'u senkɔrɔma don u ka baara bolodaliw na k'u b'o bɛɛ lajɛlen wele u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen kan don min ye général d'armée Assimi Goita ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ transition baara o b'a la ka tɛnku ni ka taa dɔɔni dɔɔni n'o kuncɛla diɲɛ don o don a olu kɔni b'a laɲini sa min ye général d'armée Assimi Goita ye a k'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ waasa min ye baara minnu n'olu nun donn'a fɛ transition kɔnɔna na a ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen timɛ ka se a hakɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ halisa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in a secrétaire général kan don n'o ye Marc Otozie Goita ye a y'a jira k'a fɔ min ye politique mɔgɔw ye k'u hakili sigi ko bawo jamana in kununko fɔ ka na se a bi ma i b'a ye k'a fɔ min ye jamana ye minnu ye politique mɔgɔw ye olu de jigiyɔrɔ bonyana na kosɛbɛ jamanakuntigiya ɲinili ani a fanga labaarali la nka n'i y'a lajɛ ko min ye jigiwara ye o sɔrɔla démocratie fanga ye o kɔnɔna na bawo min ye taabolo caman ye olu kɔni ɲɔ ɲɛna i n'a fɔ dunkojuguya foroba nafolo an tɛ siran ɲɛ tugun an b'a ta ka bila an dufa la ala an tɛ maloya bawo min ye danbe ye k'o to adamaden na min ye forobafɛn ye i b'i yɛrɛ kisi o ma nka ko n'i y'a jateminɛ san 31 fo 32 min ye jamana in ye démocratie kɔni nana sa k'an ka jamana ni ka a danbew ni k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'an ka jamana k'a filenkolonci ni k'a dakolonci ko maa dɔw minnu bɛ yen n'olu nana n'o démocratie olu bɛ tila ka jafarinya ni jagɛlɛya sɔrɔ ka jɔ u sen fila kan k'a fɔ k'u bɛ démocratie k'u bɛ a makama ni ka a maana ko olu tɛna jɛ n'o ye koyi bawo démocratie n'a ma ɲɛ k'an b'a dilan kɔni a bɛ dilan n'an ka jamana tabiyaw ye a ka dilan n'anw yɛrɛ ka danbe taabolow ye ka ni mɔ k'a bɛrɛbɛn anw yɛrɛ ka tabiyaw n'an kɛcogoya ma ko n'i y'a lajɛ min ye anw ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye wulikajɔ minnu n'o b'a la ka kɛ u fɛ n'a fɔra dama ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ a caman kɛla kunnawolo ye o baara minnu nun donna laɲini minnu n'o kun kɛlen don min ye halisa Marc Otozie Goita ale ka kɔrɔfɔ don a y'a jira k'a fɔ assise nationale de la refondation laɲini minnu kɛla o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a laɲiniw kolo ka girin kosɛbɛ a jirala fana k'a fɔ min ye anw ka jamana yɛrɛ taabolo caman ye min ye politiki ko ye donc ala hali n'a sɔrɔla politiki maaw olu ka tɔn k'a tɛ ci ko nka ko min y'a hakɛ ye dɔ ka bɔ a la ni dɔ bɔla a la min ye tɔn kologɛlɛn minnu bɛ yen olu fana ka laraw ye u sigi fura dama ka na se bi ma jamana nafolo min dila u ma n'o ye financement des partis politiques ye o financement public min n'o bɛ bɔ jamana wagande kɔnɔ o nafolo min dila o kana n'a sɛbɛnfura kelenna bɛɛ lajɛlen ka baaraw ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu bɛ yen ni jɔsen ni ngolo tɛ olu la n'u jɔsen tɛ ngolo fa olu ka ci ka bɔ yen bawo min ye jamana ye a sera waati dɔ ye sa an k'a ɲɛ yɛlɛ n'an y'a ɲɛ yɛlɛ an bɛna kungilenna min ta ani taabolo kura min n'o ta la assise nationale de la refondation kɔnɔna na o taabolo ninnu lawaleyali k'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ni k'a jɔ a sen fila kan nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune Mali Guakura Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni maa ni a tulogere bɔra dɔn na Boubacar Sidiki dunu m'a bila ni m'o kɔrɔ o ti jɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali ani ala ma hinɛna Alpha Gambi tiɲɛ tabaw Boubacar Sidiki gɛlɛya min bɛ ko yalima ko a ko kɛra cogo di dɛ a bɛrɛ ta ŋunuŋunu min barika bonyani bɛ ni kunnafoni ma fɔ a fɔcogo la i na taa jalaki bi dɔ ka sɔrɔ yen tɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki san 2015 2020
chambre de commerce d'industrie du Mali i juraw ka duba wagati ko nana wuli ka job bake wuli ka job ba min bi ka sababu ye wasiri ki ni wartigi damanda milliardaire na fora olu ka ɲɔanye makari ko ye mobili jɔrɔ tɛ sɔrɔ wagati ki ka do bu moso ka do so de kɔnɔ o manga i ka do ɲɛsɛgɛ naani maabaw bina o bi taa chambre de commerce la wagati ki ka dɔn an ka ta in bi yɔrɔ min suguba caman jɛ na a yɔrɔ mɔsana wa i ka dɔn to duman dɛ nin jɔra a mɛnna wagati n'a ma ɲ'o kɔ a donnama in ka ma chambre de commerce y'a ɲini sa min kɔni ye awa yɔrɔ belebele fɛn o fɛn n'o ye a ka bolofara ye i k'a dɔn chambre consulaire olu ni yɔrɔ ka taa se i k'a dɔn bi fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na bɛn nana k'o kan a don min ye jugaramɛkɛ ye ale de ye président ye hakili b'a la a baara kɛcogo b'a bolo a ɲinini a n'a kɛcogo ɲuman a y'o sɛbɛn kɔrɔ dɔn Bougazelli k'a dɔn a ye mɔgɔw bila an ka yɔrɔ ɲini min bɛ se ka kɛ i k'a dɔn an yuru halala yɔrɔ min kɔni b'a la n'o bɛ se ka kɛ wasa ye Bougazelli a k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ nana boloda min ye yɔrɔ belebeleba dɔ ye u nana jarabi o yɔrɔ la i k'a dɔn filɛ nin ye quartier du fleuve la yɔrɔ in ye ala ma hinɛna Alpha Gambi ka dugukolo ye Bougazelli k'a dɔn a nana f'u ye Alpha Gambi ka nin yɔrɔ in bi feere u taara yɔrɔ lajɛ yɔrɔ in na n'u ja yɔrɔ belebele wa a bɛ sigida min na yɔrɔ dawulama yɔrɔ in yɛrɛ bɛ école Mamadou Konaté ani ministère de l'économie et des finances kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a yɔrɔ i k'a dɔn jɔngo a la nin bɛ juraw ka taa yɔrɔ bɔ u nana wele da kɛ Bougazelli maa minnu da don k'olu ɲini fo ka taa tɔgɔ dɔw kan u nana ye k'a fɔ yɔrɔ in yɛrɛ a kibaruya bɛ min bolo o de ye Alpha Gambi denkɛ fɔlɔ i k'a dɔn tiɲɛ tabaw kelen don ka sɛbɛnfura da ale de ma n'a ko yɔrɔ in ka kɛ min ye ɛlɛn n'u bɛɛ lajɛlen jɛnɛ don n'a ye Amadu a tɔgɔ de ko Amadu Pate Gambi Amadu Pate Gambi Bougazelli k'a dɔn ale de bɛ yɔrɔ in kunna u nana wele da kɛ k'o ɲini fo ka tɛgɛ da u kan min kɔni ye o yɛrɛ sigilen bɛ jamana kɔ ka Faransi jamana na u y'a ɲini a fɛ anw mago bɛ ayiwa a ka yɔrɔ la an b'a fɛ k'a san n'i bɛ se ka na o nani Bougazelli k'a dɔn u nana sigi ka kuma dandi da feere in bɛ kɛ don min chambre de commerce d'industrie i k'a dɔn Yusu Bacili a kɛrɛfɛmanw a n'a a ka dangaw u bɛɛ lajɛlen welela u ka sigi i k'a dɔn ka yɔrɔ in tɛrɛmɛ u nana a tɛrɛmɛ ka na bɛn wari hakɛ la Bougazelli k'a dɔn miliyari 2 miliyɔn 732 nka a bɛ taa dafa miliyari 3 la sabula maa minnu bɛ baaraw kɛ sɛbɛnfuraw ɲinini ani l'impôt ni taxe minnu kan ka sara n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fara notaire ka wari kan a bɛ taa dafa miliyari 3 la Bougazelli o nana jalatigɛ wulikajɔw nana boloda Bougazelli k'a dɔn ɛlɛn ni chambre de commerce d'industrie a y'a damata yɔrɔ sɔrɔ plan yɔrɔ cɛɲi Bougazelli a kan ka dilan cogo min na o dabaliw n'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra sa Bougazelli k'a dɔn namara kelen tɛ yen min kɔni donna a senkɔrɔ sabula notaire dɔ bɛ yen o dɔnnen de o tɛ bin notaire ye maître Sangare Bougazelli k'a dɔn ser'o ma ka kɔrɔfɔ da a tulo kan ayiwa anw b'a fɛ ka nin yɔrɔ in sa a titiri yɛlɛmani a n'a baara kɛcogo i k'a dɔn e de ye sariya dɔn o k'u ma i k'a dɔn a bɛ taa nin sira in fɛ a bɛ taa nin sira in fɛ nin wari in bɛ sara nka a bɛ jɔ fɔlɔ maa minnu dugukolo sanna minnu bolo n'o ye Amadu Pate Gambi ye a bɛ jɔ fɔlɔ n'olu ka kuma i k'a dɔn sɛbɛnfura k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ n'a dafalen don n'a cɛ ka ɲi ni nkalon t'a la i k'a dɔn i n'a fɔ tiɲɛ don fo bɛɛ lajɛlen ka ɲininka i k'a dɔn den bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲininka feereli ko la Bougazelli k'a nana dɔn k'a fɔ den bɛɛ lajɛlen jɛnna ni yɔrɔ in feereli ye sabula min ye awa denkɛ fɔlɔ ye ale i k'a dɔn yamaruya b'ale de bolo denw fɛ ka yɔrɔ feere Bougazelli u nana k'o bolo da o tuma notaire nana yamaruya di wari sarali chambre de commerce fɛ i k'a dɔn ka di Gambilakaw ma Bougazelli wari nana sara sɛbɛnfuraw nana yɛlɛma Bougazelli k'a yɛlɛma fo ka taa di chambre de commerce k'a k'o tɔgɔ la Bougazelli k'a dɔn u tor'o la min kɔni ye hakilinaw ye sa i k'a dɔn i n'a fɔ kɔrɔkɛ kɔrɔba in ale sigilen don Faransi sɛbɛnfura dɔw yɛlɛmani ani bolonɔbila sɛbɛn dɔw la a nana yamaruya di a dɔgɔkɛ dɔ ma min ye Seydou Alpha Gambi ye Bougazelli k'a fɔ ko kuma e kɛnɛ nɔnabila a taara sɛbɛn kɛ tribunali la nin bɛ nɔnabila n'a ye fɛn o fɛn fɔ ne yɛrɛ ko ten Bougazelli k'a dɔn nana k'o bolo da wari sarali nana daminɛ a sɛbɛnfuraw bɛ yen wari minnu sarala i k'a dɔn chèques bɛ yen Bougazelli o bɛɛ nɔna bilen u nana wulikajɔw bolo da sa ni ka ko bɛɛ lajɛlen sabati wari yɛrɛ saralen kɔfɛ ni k'a ban a denkɛ dɔ bɛ yen Bougazelli a na kɛ i k'a dɔn ko ni hakilina wɛrɛ na k'o la o nan'i jɔ ko ayi
ko ale ma jɛ ni yɔrɔ feereli a ye min dila mɔ o de dɔgɔyala balimaw fɛ o se ka kɛ o a bɛ kɛ cogo di bɛnkan de don ni yɔrɔ bi feere tiɲɛ na min ni min ka kan bɛɛ b'i ta dɔn ayiwa o de nana i ca k'i jɔ sa ko ayi ko yɔrɔ in feereli kɔni bon ka na kɛ ko wɛrɛ kun b'o kɔnɔ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko u nana basa k'a basa Bakasiri k'i yɔrɔ feerela koyi chambre commerce i k'a dɔn ayiwa min ye titre ye a jele d'u ma Yusu Bacili ye titre minɛ ka taa bila kɔfuru kɔnɔ Bakasiri maa si bolo ti d'a kan o kuma min y'o de kiiri an bɛ se k'o kɛ u b'o kiiri ta ka segin la sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi jaabi jɔnjɔn ma di min ye notaire ye o da b'a la wariw sarala taxi ni a bɔ fɛn minnu kan ka kɛ o bɛɛ lajɛlen sarali don k'a jɛya Bakasiri i k'a dɔn Gambilakaw ka nin den a tɛ se ka dugukolo in minɛ abada i k'a dɔn chambre commerce la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ minɛ wari min kɔni dira o na segin o bɛ segin o diyagoya ye ni bolokoli ma bɔ npogo bɛ segin o kuma k'a fɔ bɛɛ ye chambre commerce a ti perdre hali dɔɔni dugukolo y'u ta bi u ta don sini sabula a yɛlɛmaniw tɔgɔra siga t'o la notaire min y'a baara kɛ a y'a kɛ ni jɛlenya ni sariya ye Bakasiri k'a dɔn siga fana t'o la sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ an bɛ donni minɛ ko bi sigi kelen don ka sariyatigiw kɔnɔ n'olu ko dugukolo ka segin dugukolo bɛ segin o chambre ye wari min bɔ a ka wari filɛ a banna yɔrɔ perdre t'o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Guakura wara ni tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko sɔr de Bamako wula sɔr de Bamako Yusu Konate nin y'a ka fasiri ye Yusu ko min ye da dumunifɛnw olu sɔngɔ gɛlɛyalen ko jɔn ko ala o kɔni o bɛ ɲini ka ban barodaw la sa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni b'a la ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko ani jagokow ma n'o ye Musa Alassane Jalo ye ko nka ko kɔsada in na min ye da dumunifɛnw sɔngɔ ko ye a bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ min ye fɛnw sɔngɔ ye a bɛ yakubaya waati ni tuma dɔw la minnu kɔni ni maaw t'a la k'a faamu n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ kɔsa in na fana anw ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye o min bɛ kɛ araba jan tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres senfɛ hakilina damadɔw ta la minnu kɔni bɛ tɔrɔmɔɲɔn dɔw farali kofɔ n'an k'o ma ko taxi ka ɲɛsin an ka ji kumulenw ma n'o ye boisson alcoolisés ye ka taa se mun an ka ji kumulenw kɛ ji jumɛn min fɛn kumulen a ma kumu a fɔ dɔrɔn ko dulɔ e b'a ɲɛdɔn a ma kumu e delila ka min wa e delila ka min wa jeli ma deli k'a m'a fɔ k'a ma min e m'a fɔ k'a ma kumu wa whisky gin e ye niveau kɛ i tɛ mɛn Campari n ko niveau i tɛ mɛn Heineken an bɛ dugawu de to sa Ala ka hinɛ i la whisky n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen o de tun tɔ k'a fɔ n ɲɛna n t'a fɛ ka to le bon vin bi à son heure égaye le cœur o de b'i fa joona n'ale kɔni n'a ye dulɔ masiri ka a baro b'i ye f'i daje bɛ sari naam maa min tun t'o fɔ i b'o dɔn wa Sisolo n'a y'a mankutu i ɲɛna i jɔlen kan na bi quoi n tɔgɔ n ko dis-moi le bon vin puis à son heure égaye le cœur ayiwa n ko masaruna non nin ye tubabu ayiwa naam min ye fasirikɛla ye histoire de Bamako kɔnɔna na Yusu Konate Yusu ko conseil des ministres arabajan tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ hakilina kumaba damadɔ minnu da la o dɔ bɛ tali kɛ taxiw kan taxi minnu kɔni n'o ye tɔrɔmɔɲɔn ye olu kɔni o bɛna taa ni ka ɲɛsin boisson alcoolisés ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye laɲini min n'o kɛn bɛ ka ɲɛsin jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma an minnu bɛ wari ci walima ka taa ta walima ka crédit san ka k'an ka tɛgɛlaminɛw na n'o ye an ka cellulaires ye anw fana an ka crédit san o san tɔrɔmɔɲɔn dɔ fana ko hali n'a sɔrɔla ko sariya ma tigɛ fɔlɔ o fana o bɛna jate minɛ anw crédit sannaw ani anw orange money kɛlaw anw nɔfɛ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ nin hakilina in kɔni bɔ ka ben i b'a ye kuma cayala maa minnu bɛ yen n'olu ye kuluw ye n'olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ adamadenw ka hakɛw ɲinini ma n'o ye association des consommateurs ye a bolofara minnu bɛ Mali kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ kɛ caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ
fɔ k'olu jɛmɛ ni gouvernement ka ni hakilina ye koyi ka fan dɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ kulu dɔw fana y'a jira k'a fɔ olu t'a fɛ bi u t'a a fɛ sini o dɔ ye front contre la vie chère ye o ɲɛmaaba n'o ye Mariam Kɔnɛ ye min ye fasirikɛla ye a y'a hakilinaw ni ka o ta k'o kɛ fasiri ye Mariam Kɔnɛ y'a jira k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye donc Ala a tala an ka faamaw fɛ o ma olu hakilina ni ka o ɲini o tɛmɛlen kɔ kokura i b'a ye fana k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna koba n'a bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin association de lutte contre la vie chère walima association de consommateurs minnu bɛ jamana kɔnɔna na yan n'u bɛ da dumunifɛnw o sɔngɔ ko ni ka se ka o do dɔlima gouvernement nɔfɛ ko o taabolo min filɛ nin ye k'olu kɔni k'olu tɛna jɛn n'a ye u bɛ fɛn min laɲini min ye front populaire contre la vie chère ye a ɲɛmaaba n'o ye Mariam Kɔnɛ ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ CNT maaw nin hakilina min dalen filɛ n'a a gafe b'u ka tabaliw sanfɛla la k'u kana o tɛgɛ kɔrɔ ta a ye koyi ko baw ko n'a kɔrɔ ta la k'a bɛna kɛ gɛlɛya belebele ye ka ɲɛsin maliden ma ko baw min ye da dumunifɛnw ye o sɔngɔ olu ma jigin n'a fɔra ko nin tɔrɔmɔɲɔ ninnu fana nana fara anw minnu ye jamanadenw ye fɛn tɛ tɛgɛ minnu kɔnɔna na ko n'i y'o tunɔ min k'a laban k'a bɛ kari ko wa ko min ye jamana faamaw ye olu yɛrɛ de kan k'olu de kan ka misali ɲuman di u bɛ mobili dakabana minnu kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ k'a jira malidenw na sa k'a fɔ jɔn ko Ala anw ko k'aw ka cɛsiri ko nka ko taabolo min n'o nalen filɛ nin ye an n'aw bɛɛ dama ka kɛɲɛ a ko la wa nin y'anw yɛrɛ ka taabolo ye min kɔni ye front populaire contre la vie chère ye o ɲɛmaaba n'o ye Mariam Kɔnɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye entreprise joli joli ye n'olu datugula bi k'a sabu kɛ kurandanya ye o tɛmɛlen kɔ kokura jamana ka sanga ni ɲɛmaaw ka wulikajɔ n'u ka hakilina n'u ka kungilenna ye i b'a ye k'a fɔ baɲumankɛtɔn caman tun bɛ faso Maliba kɔnɔna na n'o ye association ni ONG ni projets ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u kɔdon ni ka taa ni u yɛrɛ ye o fana tɛmɛlen kɔ kokura i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka jɛkulu caman fana bɛ yen cɛkɛda bolo caman bɛ yen olu caman kɔni olu ye daw suwa ni ka taa u sigi so kɔnɔ k'a sabu kɛ min ye kurandanya ye o kɛn bɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin u ka baaraw u boloda cogo ma nin ye ko sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri don Sidiki ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du Mali jamanadenw ka bataki maa min y'a sɛbɛn taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan Sidiki i kana siga min ye so muru ye o nafa to o tɛ fɛn ye i k'a dɔn kungo kɔnɔna na siga t'o la Sidiki i k'a dɔn BDMSA faso ka banki jamana ka banki bɛɛ tɛmɛ banki Sidiki i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye 87 na min kɛra n ɲininka ayiwa a kɛra Abidjan Sidiki i k'a dɔn a senfɛ o min ye ayiwa BDMSA a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye président conseil d'administration Ahmed Mohamed Agamani wa kuma bɛɛ a bɛ nin kankari da ne ye i bɛ fili a cogoya la dɛ ni ko wa nana premier ministre ya fɔ k'a ta waati bɛɛ ne yɛrɛ tun bɛ ta in kɛ koyi mais tout le monde tɔgɔ in ka jan kojugu Mohamed Agamani ne b'a fɔ Mohamed Agamani k'a sɔrɔ a tɔgɔ yɛrɛ de Ahmed Mohamed Agamani ni fili la dɔrɔn a b'a fɔ non a tɛ sɔn dɛ cɛkɔrɔba in Sidiki fasirikɛla ko Abidjan i k'a dɔn nin don dugukolo ŋunana sabula wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn Korowalikaw fɛ yen u y'a lajɛ BDM ka bolofara fɛn o fɛn bɛ yen Sidiki i k'a dɔn Mohamed Agamani ko Mohamed Agamani a ko jɔnko a la jateminɛ kɛra BDM ka sanayɛlɛ ani BDM ka ɲɛtaa bilama a jɔnko a la danda la a bɛna ta waati ka gɛlɛ fo k'a fɔ k'a to ten i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen nɔɔninen bɛ nka Ala ni ayiwa maakoloma minnu bɛ i k'a dɔn n'o ye a directeur général a n'a baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye kɔrɔlen Njayi Njayi n'a jɛw u ye baara min kɛ BDM kɔnɔ i k'a dɔn danda la sabula BDM ka sanayɛlɛ a n'a wulikajɔ a sabatira nka min ye foroba baara ye i k'a dɔn Njayi a na wele fan wɛrɛ fɛ a ka taa ko wɛrɛ kɛ sabula banki a tun bɛ dingɛ min kɔnɔ ale y'a bɔ a kɔnɔ o tuma a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a baarakɛɲɔgɔnw ye baara min kɛ ɛlɛn u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn foroba baara y'o ye Sidiki i bɛ dɔ kɛ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ na i nana dɔ nɔ na Sidiki i k'a dɔn o de la min kɔni ye Njayi ye i k'a dɔn u y'a fɔ k'a ta sɛbɛkɔrɔ tanu Sidiki sisan i k'a dɔn BDMSA min ye maa kura ye ɲɛmaa kura u bɛn'o wele ɲɛmaaya taara ka di Umaru Kɔnte ma Umaru Kɔnte Sidiki i k'a dɔn a yɛrɛ baara caman kɛ banki in kɔnɔ a y'a daminɛ kabini dugumana na conseil
administration u ye foli ni tanu kɛ ayiwa Konte i nane filɛ an filɛ k'i kɛ directeur général ye i jija min kun bɛ yen o y'a bila danga min na i k'i jija ka tɛmɛ o kan walima i kana jigin o jukɔrɔ ka sababu kɛ mun ye banque ye wariko de ye marali ani wari jɛnsɛnli ani sɔrɔ jidili o tuma min ye wulikajɔ ni tanuni ye an b'o kɛ ka ɲɛsin ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lettre du Mali kɔnɔ jamanadenw ka bataki ne y'o bila min ye sɔrɔ de Bamakɔ ye ne b'o ta kokura min ye Laya Jara ye nin y'a ka fasiri ye Laya ko min ye sigida 4 na o dɔgɔtɔrɔso donc ala olu kɔni u tun bɛ nisɔndiya la n'i y'a ta ka a lajɛ min ye président de la transition général d'armée Assimi Goïta a ye a bolo bila n balan kɔnɔna na a bɔra ni nafolo ye k'o ta k'o di bawo min ye machine minnu bɛ n'olu bɛ dialyse baaraw ni ka o bolo da olu kɔni ka baara u tun b'a la k'a kɛ sigida 4 na kɔnɔna na ko min ye a fɔ sigida 8 de don commune 6 sigida 8 kɔnɔna na ko nka ko n'i y'a lajɛ ko in kɔni n'a ma lajɛ jiɲɛma wa tu dafili sigida 8 o bɛ sanfɛ 4 na o bɛ duguma a sɛbɛnnikɛla de fili la a bɛ kɛ o min ye sigida 4 na ye o don n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɛnɛ in bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka ministre ma min n'o ɲɛsin bɛ an ka kɛnɛyako ma adamadenya o bɛ se ka don bala cogo min na n'o ye médecin colonel Asa Bajalo Touré ye kɛnɛ in yɛrɛ a sigina ntɛnɛn tɛmɛlen ka bɛn février kalo tile 10 ma san 2025 wa n'i y'a lajɛ fana maaba caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana nin minɛ minnu talen filɛ nin ye n'o ye panneau solaire ye minnu bɛna kɛ sabu ye n'a capacité yɛrɛ n'a bɛ taa fo 150 kWh la o kɔni ta la ka di sigida 4 na labitaniso ma waasa banabaatɔ minnu bɛ yen n'olu ka bana ni rɛnko bana bɛ u la ni dialyse n'o kan k'o kɛ sanga n'a ka waati ka sabu kɛ bana in i sigi ka hakili bɔ a kɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye o bana a bɛ se ka kunbɛn cogo min na a daminɛ bɛ minnu na walima minnu ta kɔni n'a b'u la n'a ka jugu olu bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ nin labitaniso in kɔnɔna na hakilinaw ta la ka ɲɛsin o de ma waasa ka na ni nin panneau solaire ye ka taa se forage n'o ye ji bondo dɔ ye k'o fana sigi ka fara a kan n'o bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na président n'o ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye a ka ciden min n'o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o yɛrɛ y'a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye n'o o ye Agibu Danbɛlɛ ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ junior a tɔgɔ de y'o ye wa o de tɛ junior in kɔni ala n ko ale de ye conseil spécial ye e ko a ti maa ka ci fɔ président ye mun na les œuvres sociales la ale de b'o kunna n'ale ko a ka bila jona kɛ n'ale ko a ka taa da min fɛ a bɛ taa yen de junior ni mana na maa min don a tɛ se sira surumuni minɛ na ni sira min dila ma a bɛ taa n'o de k'a fɔ président ye kɛ anw ka nafaji an ka sira man ɲi nafaji awɔ goudron sira man ɲi a k'a fɔ président ye n'u ye sira in dali daminɛ a kɛ n kɛ chef de chantier ye chef de chantier BTP kalamini Mali kɔnɔ yan defu tɛ bolo e bɛ yɔ BTP ko kuma fɔ yɔrɔ la cogo di ka taa kunu bɛ kan Boubacar Sidiki i ye dansa ko dɛ cogo di defu tɛ jɔnni bolo defu t'i bolo moi je suis dans un véhicule de 25 millions e bɛ moto kan waso baganti ya dabila ayi i ye joie de o ne ka mobili million 25 o ma minnu bɛ 30 ni kɔ 40 ne bɛ waso e fana na olu ye dulon sa e min ne kalanlen fo k'i kunkolo wuli o e tɛ moto jala kan i fara na sa i tɛ kɛ chef de chantier foyi ye k'an ka nafolo ta ka kalifa i la o tɛ ka taa ba kalifa suruku la ye wa ayi n t'a dun o di kan na wa Naam. Min Agibu Danbɛlɛ ye conseil spécial du président de la transition ale kɔni y'a jira kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ni hakilina min filɛ nin ye a bɛ bila cadre min kɔnɔ o de ye baɲumankɛ wale min n'o bɛ bɔ président yɔrɔ ka b'a sigi furadama ka ɲɛsin jamanadenw ma a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna na wa ko n'i y'a lajɛ nin dialyse minɛn ninnu panneau solaire o sigilen kɔ a kan i b'a ye k'a fɔ a ka baara n'u tun ye baara daminɛ u bɛ furanjɛ min k'ale b'o dɔn wa k'a minɛ 7 heures du matin ka taa se 18 heures ma nin panneau ninnu sigilen kɔ a kɔni a bɛna kɛ 24 heures sur 24 sigida 4 na kɛnɛyaso kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ sa jɔn ko ala min ye madame le ministre le médecin colonel Asa Bajalo Touré a ka wuli ka jɔ nin fɛn nin bɛ bila o minɛn kɔnɔna na a yɛrɛ a ye kuma ta koyi a y'a jira k'a fɔ bonyamasegin a n'o ta k'o ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye nin baara min kɛlen filɛ nin ye nin bɛna kɛ sabu ye dialyse tɔw olu ka degun ni ka camanba de ta
ta ka bɔ o la wa min ye kɛnɛya tigilama minnu fana bɛ sigida 4 nan lapitaniso kɔnɔ olu ka se k'u ka baara kɛ u fɛrɛ ma wa min ye kuranko ye k'a fɔ kuran tigɛla walama a ma tigɛ ni panneau solaire lahawta min sigilen filɛ nin ye 150 kilowatts o kɔni k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka kuranko gɛlɛya ni ka o fana basi o fana kɛrɛfɛ min ye jibondo kura dɔ fana ye o sigila ka fara kɔrɔlenw kan waasa min ye jiko dɛsɛ ye o kuma kana fɔ lapitaniso in kɔnɔna na tuguni nin ye ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Bɔsiriki n bɛ taa n da ADS groupe la n ka Tezara premier bɛ n bolo k'o min ka hakili k'a yɛlɛma yɛlɛma an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali a bɔli ko siɲɛ 50 ani siɲɛ 8 min ye Toguna a Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar Sidiki k'a dɔn kojugu ye maanifin karamɔgɔ ye bingani wale ni janfa wale walima ka taa équipe dantɛmɛ wale kɛ Boubacar Sidiki fɔlɔ min kɛra a na daw ma Bamakɔ aéroport pankurujigi kɛnɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn maa minnu ye nin kolobo kalaba ko in kɛ yɔrɔ a caman dara lahara Boubacar Sidiki u kana miiri a ɲɔgɔnna na bilen sabula Boubacar Sidiki k'a dɔn dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn bamajɛ kɛwale yɛrɛ tɛ bilen koyi hali nganamu k'i b'o kɛ Bamakɔ aéroport la aéroport président Modibo Keita Boubacar Sidiki nin ye ayiwa a selen y'a dan na bandi terroriste nganamu ma Boubacar Sidiki k'a dɔn kalabu ko nin tɛ se ka kɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki k'a dɔn colonel Lasina Togola Lasina Kwale Boubacar Sidiki o fana Kwale don Lasina in ko an bɛ diɲɛ na n taara directeur sɔrɔ a ka armée de l'air élément do n taara directeur sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ ka kankan da ye ka fɔ f'i ka sa o t'ale Lasina in ko an bɛɛ la bamanan yɛrɛ don ayi dɛ a bɛ bɔ troisième région in de fa o ko bamanan kwalen don Boubacar Sidiki Lasina gana don I k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri faamaw ka yamaruya la Boubacar Sidiki a nana wulikajɔ bolo da min ye aéroport yala ɲɛmaaba ba ale de ye ɲɛmaaba ye Boubacar Sidiki k'a dɔn I tɛ min dɔn a la jamanakuntigi ka avion ale de fana b'o boli koyi avion bolila don ani fɛn l'actuel chef d'état-major de l'armée de l'air a bɛ avion boli Bouajara I mana nin kamalen yɛrɛ ye k'a fɔ ko kabako dogo ye Boubacar Sidiki u nana wulikajɔ bolo da ka jateminɛ kɛ kɔsa in na karabu ko min ye Mali sɔrɔ Bamakɔ pankurujigɛna aéroport Modibo Keita Boubacar Sidiki k'a dɔn video I t'a ye yɛrɛ caméra I t'o y'i ɲɛ yɛrɛ la aéroport la koyi a sɔrɔlen bɛ dugukolo jukɔrɔ a bɛ sanfɛ Boubacar Sidiki a bɛ fili juru la I yɛrɛ ɲɛna ko caméra tɛ yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar Sidiki a bɛ yen kabini bi fara k'i kunda Bamakɔ aéroport kan Boubacar Sidiki duloki min b'i kan na mobili min b'a kɔnɔ minan min b'a kɔnɔ caméra bɛ sin k'a bɛɛ lajɛlen sama ka n'a da ɲɛkɔrɔ ten Boubacar Sidiki k'a dɔn a ye nin kunbɛn nin b'a bolo o de b'u bolo sisan Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kabini aéroport donda ka parking kɔni da o Boubacar Sidiki k'a dɔn passager mana na I ka minan min ni min bɛ minan kɔnɔ ka sɔrɔ I m'a dayɛlɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn u ka nin kabako fɛn ninnu b'a bɛɛ lajɛlen jira sɛbɛnnikɛla ko a kun de ye danga sigi I k'a dɔn bamajɛ kɛwale la n'i bɛ voyager Boubacar Sidiki n'i kɔni sera aéroport la ka ban a fɔ ko tabarikala fo k'a fɔ I donna avion kɔnɔ avion panna n'i ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa I ni Ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ foyi den kelen sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye nin service da minnu bɛ yen service sécurité et facilitation aéroport du Mali kamalen dɔ fana bɛ yen o tɔgɔ de ko Alhaji Samoyi Dukure Alhaji Samoyi Dukure a ko kɔsa in na u ye dabali ni a bɔ fɛɛrɛ minnu tigɛ ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn kɔni kɛra hakilisigi da ye a ko parking kɔni tɛ ni don na Boubacar Sidiki I k'a dɔn kabako de don fɛn o fɛn n'a kɔni b'i bolo walima a b'i kun Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen bɛ y'u bolo o tɛmɛnen kɔfɛ passager I k'a dɔn olu tɛmɛni ani k'u dɛmɛ u ka se ka se avion kɔnɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra Boubacar Sidiki k'a dɔn k'i bɔ yen sɔrɔdasiw ni polisiw u ko min ma brigade spéciale brigade d'intervention spéciale Boubacar Sidiki k'a dɔn a caman de bɛ yen I ti marifa y'u bolo polisifini t'u kana o kelen bɛ ka aéroport de fa dɛp o de ye besi ye u bɛ dingɛ kɔnɔ u bɛ sanfɛ Boubacar Sidiki u bɛ munumunanjɛ la Boubacar Sidiki olu kɔni n'a ko hi o y'a sɔrɔ u ye koro k'i la k'i ka maaya ban a bɛ kɛ ten de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la rédaction du Mali kɔnɔ
aka bi bol la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra la rédaction du Mali an bɛ u fo l'indépendant ne b'o o ta min ye Siaka Traoré ye a ka fasiri ye nin ye Siaka ko k'an ka taa compagnie malienne de textile Comatex k'an ka taa ye min ye bureau du vérificateur général ye ale ye munumunu salo kɛ ye san 2023 ka na se 2024 ma o furancɛ o san kelen kɔnɔna na nafolo mugu min n'o tununa ye b'o dɔn wa CFA wari miliyɔn 50 n'i y'a lajɛ min ye bureau du vérificateur général ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ka wuli ka taa munumunu salo kɛ Comatex bureau a kelen kelenw bɛ k'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ k'a lajɛ finikoluw bɛ fan minnu fɛ mansinw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la fan minnu fɛ k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a larawe k'u ɲɛ da a kan o baaraw sela ka kɛ avril kalo tile gale san 2023 ka taa se août kalo tile 16 ma san 2024 o furancɛ de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ bureau du vérificateur général ale ka ciden minnu taara nin kɛnɛ kɔnɔ u taara bɔ fɛn min kan o de ye ko baara kɔni a ɲɛdɔnbaliya tɛ koyi e ko lawulinkama tɛ wa CFA wari miliyɔn 50 o kɔni o taara janjanga wɛrɛ fɛ k'a sabu kɛ min ye wulikajɔw ye o ma sabati kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye manuel de procédure de gestion comptable ye ka taa se administrative et financière ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛn bɛ bolo kɔfɛ minɛna ye waasa min ye nafolo min n'a bɛ don walima nafolo min bɛ bɔ ɛlɛ ni usine yɛrɛ a direction ba olu mago bɛ jɔ fɛn minnu na n'o ye fɛn minnu kan ka dilan ka kɛ finiw ye k'a kɛ finikoluw ye min ye magasin ye o kan ka dilan o fɛnw bilali kama wa min ye bien mobilier ni immobilier ye jɔnko ala gafe dɔ kan ka dilan o fana na nin de bɛ anw bolo nin de b'an bolo kɔrɔ wa an b'a la ka baara kɛ ni nin ye ko nin si de tɛ yen sɛbɛnfura bɛ fɛn minnu kofɔ o ye sɔnni de ye o an ye nin kuma fɔ dɛ n ko n'u ye mankan ci Comatex ka dayɛlɛ a ka dayɛlɛ n'a dayɛlɛ nafolomugu kule min donna na u yɛrɛ b'a hakɛ dɔn a wari sunu daminɛlen tɛ nin ni de bɛ maanifin jigi wɔɔrɔ jamana ko in na komina anw se ko Comatex de ma ko komina Bɔkasiriki nin kɛra jigicogo ni nafa min ye Segu a dayɛlɛ waati i k'a dɔn a nafa kun ka bon ayiwa maa min kun bɛ baara kɛ komina na Segu Bɔkasiriki a maa ka ca dɛ an bɛɛ tun bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la n'i ye ko in ta k'a lajɛ b'a ka fɔla l'indépendant kɔnɔna n'o ye Siaka Traoré a ko min ye vérificateur général ka munumunu salo in kɔnɔna na a taara bɔ fɛn wɛrɛ min fana kan i b'o dɔn wa o de ye DFM nafolo bɛ bila min ka bolo kan dɛ ani conseil d'administration ɲɛmaaba i y'a dɔn o kɔni o b'ale directeur sanfɛ wa o min kan k'a fɔ a y'a kɛ tan aw kan ka nin kɛ tan sɛbɛnfuraw kan ka dilan tan i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛnfura yɛrɛ minnu b'a la ka ɲini vérificateur général ka maaw fɛ o sɛbɛnfura tɛ bolo kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ dibi wale ko fɔ o ti ɲɛ o usine bɛ to na k'a bɛ jɔ a sen kan sɔɔni dɔrɔn an bɛna fɔ to k'o fana bɔla ka bin wa gɛlɛya bɛ yɔrɔ min fana na o kɔni o kɔrɔfɔ tala ka ɲɛsin Musa Alassane Diallo ma k'a fɔ ko min ye Comatex nouvelle version o tɛ Comatex taabolo kura ye wa kɔrɔlen o sɛbɛnw dafalen don ka kura min sigina sen kan sa ni baara b'a la ka kɛ a kɔnɔna na Segu ko o taabolo o sɛbɛnfuraw ma dafa sɛbɛnfura minnu b'a jira k'a fɔ Comatex sigila sen kan a kan ka baara kɛ nin cogo in na min y'a jo sariya sɛbɛnw n'an ko statut règlement intérieur o si t'a la a kɛra tɔ ka jɛ ye nin baara nin tɛ baara ye dɛ nafolo min kɔni t'an bɛ ka d'u ma n'u m'u janto a la ni Comatex n'a dafirila nin kɔ yanni lahara jɔ don cɛ sa a tɛ wuli a fɔ sa nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Siaka Traoré a ka fasiri Bɔkasiriki waati n'a ka waati ma se bi ta ye ko an t'a bila yan o bɛɛ bɛ anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye ka taa an da ADS groupe la n yɛrɛ ka repos ye sini ye ayiwa min ye Ahmed Jakite k'an jaw ta k'a yɛrɛkɛ min ye Mamutu Surunin ye kumakanw da k'a jɛjɛ diɲɛ fa bɛɛ fɛ i k'a dɔn Bɔkasiriki Daba Tunkara de ye kunnafoni lase joona 20h sagi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna sini an n'an ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali baara ɲɛna Bɔkasiriki wa salam.